Ambalima 223 kurno lajebaw foli ni walimadɔ ye aw bɛɛ ta ye foya fo aw ka ɲamandali yɔrɔ la Mali kɔnɔ a kɔ ka k'aw kunnafoni k'aw ladɔnniya ka fɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔla ye ka lase aw bɛɛ ma foya fo aw sigiyɔrɔw la bi bamanankan kunnafoni bakurunba kunnafoni kelen pewu min kɛra an ka Sikaso mara kɔnɔ a ka ja Mali kɔnɔ an balona ka fɔ Sikaso mara kɔnɔna dugu dɔ bɛ yen dugu minnu bɛ yen n'u b'a wele ko Siraninkɔrɔni Siraninkɔrɔni ale ye dugu ye sa walijugu tigilama dɔ tun bɛ yen min ye dɔnnibaa ye farafin dɔnniko nasira la ale kɔni ye dansago dɔ kɛ adamadenya yɛrɛ hakili tɛ sɔn fɛn min ma o de ye ka denmisɛnninw masiba fo sigiyɔrɔ caman wa k'a kɛ san caman baara yɛrɛ koyi fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ a bɛ nin ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ Amadu na se k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw taara tɛgɛ da ale kan aw bɛna kunnafoni lakika jɛlenw sɔrɔ ka sanga n'an ka kunnafoni dilaw u ka wulikajɔw ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana wɛrɛ kunkanko kibaruw ye n'an b'a wele ko page inter an da bɛna se Nigeriya kalanden minnu fora kibaru kura dɔw bɛ o ko la o tɛmɛnen kɔfɛ Putin ka jamana ni o ye Rusi jamana ye bengani wale tigilama dɔw taara ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ la ye a masiba masi se ka fɔ ka se a dan na fɔ ka taa se Mali sigiɲɔgɔn jamana Senegali jamana olu ka jamana kuntigi kalafili tun bɛ sen na fanga sinematɔn mɔɔw ma bɛ se k'a fɔ olu kɔni bɛ ɲini ka u kun bɔ sanfɛ an balima bamanankan mɛnbaaw nin de ye bi bamanankan kunnafoni bakurunbaw ye min bɛna labɛn ka di aw ma aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ aw bisimila a ka jabarani mandi fɛ n'o ye 223 Chrono TV ye ayiwa nin bɛ misali bɔ an y'a fɔ u ye bakurunba kunnafoniw la k'a fɔ Sikaso mara kɔnɔ dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Siraninkɔrɔni wale jugu dɔ tun bɛ sen na ye a bɛ san yirika caman bɔ maa bɛ se k'a fɔ a bɛ nin ka kɛ yɛlɛma yɛlɛma ni tiɲɛ ye a bonda la bawo fɛn min ye dɔnnikɛla dɔ ye farafin dɔnniko nasira la ale kɔni ka baara bɛn kun bɛ denmisɛnnin fitininw bɔnɛni ma u ni na fo kana se Sikaso mara kɔnɔna nin don kofɔlen na sa n'o ye ntɛnɛn ye marisi kalo tile 18 san 2024 na a ye den dɔ bɔnɛ a ni na den min si bɛ taa se tile 45 45 jours tile 45 bɔɲɔngo den bɛ o hakɛ de la ka sanga ni o den dununi kɔni bamananw b'a fɔ ko ɲuɲu bi ɲaɲa wuli o de kɛra sababu ye sa an ka lakana tigilamɔgɔw sɔmina ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin den ba ma ani kow nana na cogo minnu na ka wuli ka taa u ɲɛ jɔ a kɛnɛ kan kunnafoni dibaw ka fɔlɔ ni sera kɛnɛ kan makaritɔko ani misi banna ye walasa ka mɔgɔw to kunba la ka kunba bɛɛ bɔ u la an ye taamajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen wuli ka se ka taa an ka lakana sabatibaw jabala la u ka se ka t'u ɲɛ da ko in kan yalima a ko bɛɛ cogoya jumɛn na i ka dɔn maa kofɔlen min yɛrɛ minɛna ni ale y'a ko sun yɛrɛ ye mɔgɔw ka fɔ la a si bɛ san 95 ka taa se 100 magwɛnw na a b'o la wa wale min filɛ senna nin ye n'o ye denmisɛnnin faga in ye nin sigida in kɔnɔ maa tɛ ani san 2 ka kow don ɲɔgɔn na an ka jɛ ka an ɲamada Ibrahima Keyita ale y'an ka tenitigiw ka ɲɛmaa dɔ sɔrɔ k'o dala ɲininka an ka jɛ k'an ɲamada ale fɛ ne tɔgɔ Basiru Keyita contrôleur principal de police Basiru Keyita directeur régional de la police nationale de Sikaso i y'a fɔ cogo min na Sikaso dafɛdugu dɔ bɛ Siraninkɔrɔni effectivement cɛkɔrɔba dɔw bɛ ale kun ka baara tɛ foyi ni walejugu in kɔ ko n yɛrɛ nana cogo jumɛn na an filɛ kalo min na o tile 17 la dɔ de sera damakasi la commissariat 2e arrondissement na Sikaso dentunuko kuma dɔ la bon o dentunuko kuma fɔlen commissaire fɛnɛ an ye yamaruya di a ka commissariat baara bolo sirafara dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko BR brigade de recherche donc a ye papier in ta k'a di olu ma k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a dɔn u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ u bolo taara da muso dɔ kan o muso yɛrɛ de den tununna bolo talen da muso kan sɛgɛsɛgɛliw sɛmɛna muso la kosɛbɛ fo muso sɔnna ko ko tiɲɛ don ko den tununna mais a tunna cogo min na ale y'o ɲɛfɔ o ye jumɛn ye a ko dɔw tun bɛ gilasi sanfɛ alors o de nana a fɔ a ɲɛna ko ko komi den ɲɛnanin b'i bolo ko n bɛ yiri dɔw d'i ma k'i bɛ den in ko n'a ye ko n'o kɛra k'a bɛ kisi banamisɛnnin caman ma bon muso sɔnna
cɛ nana yiri d'a ma a ye den ko mais kabiri a ye den ko den yɛrɛ fara la kɔnɔboli jɔbali den fari yɛrɛ bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na o muso de seginna k'a fɔ o cɛ kelen ye ko ko karisa ne ma mun faamuya e ye fura min di ne ma ne ye den ko n'a ye mais depuis den kora den dɛsɛra k'a yɛrɛ sɔrɔ alors glasifeerela in ko a ma a ko tɛ problème ko mais ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen k'ale bɛ se ka nin bana sugu ninnu furakɛ ko bɛ Sikaso dafɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Siranikɔrɔni ani Sikaso a tɛ kilo 50 ɲɔgɔn bɔ ten Madala n'a bɔ a ye yɔrɔ fɔ muso ye muso yɛrɛ de ye den ta moto la a taara cɛkɔrɔba fɛ yen nana a y'a ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ye den lajɛ cɛkɔrɔba ko a ma ko ne bɛ nin bana ninnu furakɛ ko gan ko i bɛ den ma i b'i sigi n bɛ taa ni den ye fura dɔ bɛ n bolo n bɛ t'o k'a la ni adamaden don n'a bɛ segin ka na ko nka ni adamaden tɛ a bɛ yɛlɛma ka kɛ saya a bɛ taa kungo kɔnɔ a ye muso lasigi ten ka den minɛ ka taa ala y'a kɛ a ka so kɔfɛ a man jan ten kosɛbɛ kaburu de b'a bolo yan donc a bɛ den ninnu mana faga o bɛ don yen nɔ ni muso den taara ten a seginna ka na a bololankolon muso ko den dun a ko muso ma ko den kɛra sa ye k'a taara i b'a ye ko kɛra cogo min na alors muso minɛlen olu bɛɛ fɔlen an y'an déplacé brigade de recherche mɔgɔ bɛɛ deuxième arrondissement commissaire y'a fɔ mais commissaire a ye yamaruya d'u ma k'u ka taa yɔrɔ in na u taara u ni cɛkɔrɔba nana alors u ni cɛkɔrɔba nalen cɛkɔrɔba tun ko fɔlɔ ko den kɛra sa ye ko den taara bon ɲininkaliw sɛgɛsɛgɛli bonyana kan ka bonya kan a tilara ko a ko jɔn wala ko den sara bon ni den sara i kɔni su don yɔrɔ dɔ la ok donc brigade de recherche mɔgɔw de ko sisan donc n'a sara i y'a su don yɔrɔ min na an ka taa ko yira la i m'u tacogo ye donc u taara sisan nɔ ko den su don yɔrɔ min na ta kelen yen nɔ bɔ taara kɛ denmisɛnnin kaburu caman de kan ye a y'a fɔ cogo muso kun den su donna ye parce que u y'a dingɛ woloma ka dingɛ wɔgɔ bɛ k'a labɔ u bɛ dingɛ wɔgɔ bɛ k'a labɔ muso y'a d'a ma cogo cogo a bɛ taa ni fini ni fɛn ninnu bɛ ten mais ala kaburu ninnu kaburu tɛ sen ka dunya yɛrɛ kaburu jan tɛ c'est pourquoi n'i donna la kaburu don kɔnɔ i bɛ den tɔgɔ kɛra ninnu kunkolo kolow o morceau bɛ yen i bɛ den dɔw yɛrɛ u ka couche u donnen don san nana ou bien n b'a dɔn je sais pas couche ni fɛnw bɛɛ bɔlen don u donna ni fini min finiw bɔlen don a dɔw yɛrɛ la hali mɔgɔ goloba c'est pas possible a ko kɛra ten de donc o kɛlen an nana ni cɛkɔrɔba ye a b'an bolo muso bɛ yen cɛkɔrɔba denkɛ wɛrɛ bɛ yen o bɛ yen bɛɛ bɛ u bolo la yen nɔ polisi bɛ ka continuer a ka sɛgɛsɛgɛli fɛ walasa k'a dɔn ani mɔgɔ minnu bɛ jɛ ka nin kɛ ou bien mɔgɔ jɔnni b'a kɔkɔrɔma donni na parce que n'i taara kaburu in lajɛ denmisɛnnin kaburu min bɛ yen a bɛ 100 bɔ o kɔrɔ ko nin ko ma kɛ kunun a ma kɛ bi a ma kɛ kunna sini donc ko min don a bɛ wagati jan bɔ a b'a la wagati jan b'a la voilà a ko kɛra ten de. Nin n'a ɲɔgɔnna ko kɔni ye fɛn ye sa min ni a ka kan ka se ka bɔ sigidaw kɔnɔ a yɛrɛ bɔra ka kunnafoniw mɛn an ka lajɛ nin n'a ɲɔgɔnna ko bɛɛ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ a fɔyɔrɔw la walasa nin n'a ɲɔgɔnna kojugu ka se ka dansira la baw hakili kan ka tɛmɛ nin n'a ɲɔgɔnna walew kan kunnafoni nasiraw la an bɛ taa jamana kɔkan kibaruw la Mali sigiɲɔgɔn jamana Senegali jamana kɔnɔ kalafili tun bɛ sen na ye an b'aw lasa k'a fɔ fanga sinɛmatɔnw olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma min ni maa bɛ se k'a fɔ a ko kɔni kɛra tabarikala ye baw kunnafoni dugumɔtaw ni o ye bureau de vote farafaralen ɲɔgɔn kan baw ni kalafili kɛra ka ban bɛɛ bi jaabi jate i ta dama fana nka o ni sariya sunba tigilamɔgɔw olu ka jaabi jatelen o tɛ kelen ye min ye jaabi jatelen ye i yɛrɛ ye Sonko ka candidat ani min jɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o ye Basiru Joma Fayi ye ale kɔni ye sanfɛ sara cɛ kabini 1 kɛmɛ sara la 56 ani nkɔri 7 ale kɔni y'o k'a dufa kɔnɔfɛn ye wa ni kalafili kɛra ka ban sebaya tamasiyɛn garantilen bɛ dɔn n'o y'a tamasiyɛn dafalen sira minnu fɛ o ye k'a fɔ kalafili tɔɲɔgɔnw ka commencer ka i wele ka foli k'i la min ye fanga ɲinibaa tɔw ye olu bɛɛ n'a ka foli k'a la kɛrɛnkɛrɛnlen la komi n'a fɔ jamanakuntigi
kuntigi n'o ye fanga fafɛmɔgɔw ka cɛbɔ ye Amadou Ba yɛrɛ ye Basiru wele ka foli kɛ a la Amadou Ba ka foli kɔfɛ min ye jamana kuntigi yɛrɛ ye ale fana y'a wele ka foli k'a la o n'a ɲɔgɔnna caman nka jaabi lakika o bɛ bɔ cour constitutionnelle mɔgɔw de bolo ka se ka di nka bureau de vote jaabiw faralen ɲɔgɔn kan min ye Basiru Joma Fayi ale kɔni ye 100 sara la 56 ani ngɔri 7 ale o sɔrɔ a tɛgɛ kɔnɔ min ye kalafili jɛkulu tɔ maa 15 ye olu kɔni n jɛra dɔɔni na jɔyɔrɔ 3nan o bɛ Kalifa Sall bolo ale ye jɔyɔrɔ 3nan ta fo ka taa se Kalifa Sall ale tɛ ngɔri 4 ale y'o de sɔrɔ maa wɛrɛ min ni o ye Aliyu Mamadu Nja ale ye ngɔri 3 sɔrɔ 100 sara la fo ka taa se Idrissa Seck ma ninnu bɛ wasa don kelen na ni n'a ɲɔgɔnna kɔni ka dɔgɔn fanga sinɛmatɔn ka wuli k'i jɔ ni saraba ye kabini kalafili a turu fɔlɔ la a man sigi sa ka min ye cour constitutionnelle ale ka jaabi kɔnɔ n'o ye jaabi lakika minnu di maa bɛ sɔrɔ ka kuma kɛ ka baara kɛ ni o de ye kunnafoni nasiraw la nin jabara nin so kelen na an ye layidu di aw ma k'a fɔ Nijeriya jamana kɔnɔ u ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Kaduna u sigida kɔnɔ min y'u ka lakɔliso ye wuli kɛra ka taa bɛn u ka Bamanji wale tigilamaw fɛ ka taa ni ekɔliden maa 200 ani maa 86 kunnafoni laban minnu sɔrɔ man fɛ olu y'a jira k'a fɔ u ye denmisɛnnin maa 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo olu labila kalanden ninnu na kalanden ninnu bɛɛ sera u ka sigida kɔnɔ Kaduna ye u ka denbayaw sera u kɔnɔna na min ye gouverneur ye Kaduna gouverneur ale yɛrɛ de nin kunnafoni di ni o ye Uba Sani ale de nin kunnafoni sɛmɛnɛ k'a fɔ min ye maa 200 ye k'u bɛɛ lajɛlen sera u jabalaw la amalula k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna walew Nigéria kɔni fɛn min ye ma se ka fɔ n'a ti fama baw nin kɛlen kɔfɛ min ye bingani wale dɔ ye o taara ka muso 100 bɔɲɔngo olu kɔni tununa fo nin yɔrɔ in na taafan ani sigifan o ma dɔn o la an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Nigéria jamana ye nin n'a ɲɔgɔnna ko u bɛ se ka kisi a ma cogo min na hali bi jamana wɛrɛ kunkanko kibaruw la ka bi ta kun cɛ an bɛ taa Rusiw ka jamana kɔnɔna la an b'an se k'a fɔ min ye Rusiw fɛ yen dansagawale tigilaman dɔw n'u b'a wele ko terrorisiw minnu bɛ dansagawalew boloda jamajɛyɔrɔw la walima bunahadamaden ka ca yɔrɔ minnu na ka se ka dansagaw ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ an b'an sa k'a fɔ marisikalo in tile 23 min ye Rusiw ka jamana ye u ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔba dɔ bɛ yen ni o ye Krokisi fɛn min ye marifatigi dansagawale tigilaman dɔw ye olu kɔni wulila ka yen magwɛ ni marifa ye ka se ka taa daturuna kɛ bunahadamadenw na a kɛra sababu ye kunnafoni labanw na ka maa 140 ani maa 3 ka se ka o de bɔnɛ a nin na o ni kɛnɛden karaba o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen la min ye maa kofɔlen ninnu ye o kɔni ye sendɛgɛ ni ko laban ta u ka dansagawaleba in dɛmɛnen kɔfɛ Rusiw ka lakana sabatibaw ka cɛsiri kama u labanna ka wulikajɔw ta u ka dugu min bɛ n'u b'a wele ko Bryansk o ni Ukraine frontière yɛrɛ kilo 100 bɔɲɔngo ye u taara tɛgɛ kɛ maa 4 na ye maa 4 minnu bɛ yen ni olu ye tabila forobamugu la ka se ka bunahadamadenw bɔnɛ u ni na ɲɛnajɛkɛso in na o y'a jira sa k'a fɔ maa 11 bɔɲɔngo olu de minɛna fɔlɔ minnu dabirilen don nin ko in na ka se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka baaraw fana boloda maa fɔlɔ minnu minɛna maa faalaw la olu dɔw kɔni y'a sɛmɛndiya k'a fɔ Rusiw ka wari n'o ye Rusi wari ye n'u b'a wele ko rublo k'u y'o o 500 bɔɲɔngo de di olu ma miliyɔn tilancɛ k'u y'o de d'u ma walasa u kana nin dasago in kɛ nka u kɔni ma maa ta u tɔgɔ ma k'a fɔra olu kana bunahadamadenw masiba nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in na maa bɛ se k'a fɔ kunnafoni labanw sigi kɛmɛ a ka a ko ɲɛdɔnbaw fɛ ko dɔ bɛ se ka fara maa bɔnɛni na a nin na bawo dɔw tununnen don dɔw fana ka jogini da ka jugu kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ olu bɛ to u ta la kunnafoni laban kɔni y'a jira maa 100 ni maa 40 ani maa 3 olu de bɔnna u ni na nin dansago wale na mais maa minnu y'a kɛ a kelen ma dan kɛ a maa 11 Rusiw ka lakana sabatibaw ye tɛgɛ da a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan an balima 223 Chrono TV ɲamadabaw nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni la an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati ye o de kɛra nin ye an tɔ ye sa ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka lase aw bɛɛ ma aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛn laseli nataw